An balimaw, an ka bi don kibaru waati sera. Janvier kalo tile 10 a don kibaru kunnafoniw bena lase aw ma, aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ. Nin kibaruya in ye donna dugusɛjɛ kibaruya ye ni misibɔ tile sera anw fɛ Mali kɔnɔ yan. Hali ni a y'a sɔrɔ an ka baaraɲɔgɔn kumabɔnw caman bɛ Mali duguba ni dugumɛsɛnw kɔnɔ, olu bɛ nin kibaruya in lase surafanatow mana dun bɛɛ lajɛlen ni ka lase waati don. Nka min ye Bamakɔ kɔnɔ yan, an ka do kibaru a bɛ ganse fiɲɛ sira min fɛ, o de ye 102 ŋunungunu 3 an ka rajo bɛn kuma fiɲɛ turu siraw la. Bi kibaruya fanbaw o bɛ tali kɛ an ka jamana donna tɛmɛ fanga ani waati la tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba kabini fanganparo min kɛra utukalo tile 18 san 2020 sɔrɔdasiw yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra Kati n'an ko a ma ko Comité national pour le salut du peuple. Sɔrɔdasiw ka kolo min bɔra Kati ka na fanganparo jamanadenw ka wulikajɔ kɔfɛ, o sɔrɔdasiw ye danaya da maa min kan k'o kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye, o de ye Asimi Goyita ye. Nka furancɛ fanga in yɛrɛ a bɛ jujɔn waati min na, baara in nɔbɔra maa fɔlɔ min fɛ, o ye Bandaw de ye. San kelen kɔfɛ ale ka fanga de nana paro o ni sɔrɔdasiw fɛ. Asimi Goyita kabini ale sigira golo kan, jamanadenw kɔni y'a jira k'a fɔ u ka danaya an'u ka jigiw a bɛɛ de tɛngunen bɛ nin sɔrɔdasi in na, Colonel Asimi Goyita. O hukumu de kɔnɔ Asimi Goyita sɔnni sɔn a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka jamana dɔfɔ tigilamaw ye ani Mali yɛrɛ ni a y'a sɔrɔ maa fɔlɔ la an ka sigidaw la o y'an ka dugutigilakaw de ye, fo ka se diinɛ ɲɛmaw ani jamanadenw yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu ɲɛmaw société civile. Ninnu ni jamanakuntigi Asimi Goyita tun ye barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna ye. San 2023 min jɔra, haminako ni jɔrɔnako min bɛ ninnu na, u taara Asimi Goyita yɛrɛ dagayɔrɔ la Kuluba ka taa ɲɛfɔli kɛ. O ni jamanakuntigi u ye kuma falifali min kɛ, Asimi Goyita ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ bɛ lahala min na. Hali an ka jamanadenw caman bɛ sogola ni kibaruyaw caman ye, i n'a fɔ dungafa, lakanabaliya ani jamanadenw ka laɲini kunfɔlɔw o tɛ taa magwɛnw kɔ, magwɛn minnu bɛ jamanadenw nin kan. Asimi Goyita ye ɲɛfɔli ka bɛɛ lajɛlen na. Aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan a bɛna kɛ laseli kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min n'an bɛna jamanakuntigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ani waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba Colonel Asimi Goyita a bɛna dantigɛli kɛ anw ye bi do kibaru kɛnɛ kan. An ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, aw minnu ye do kibaru lamɛnbaaw ye, an bɛna kibaruyaw daw tulo kan i n'a fɔ parti politique kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko Union pour la République et la démocratie. O politique tɔnkulu de wulila ko URD. Ni nin kulu in fɔra, maa caman hakili bɛ jigin Sumayila Sise la. Sumayila Sise yɛrɛ ale kɛra nin kulu in tutigɛba ye waati min na a tun bɛ adema politique tɔnkulu la. Alulu ka baaraw forile waati min na a yɛrɛ ye miiri ni wulikajɔ kɛ ka nin parti politique kulu in de bila sen kan a n'a jɛɲɔgɔnw n'a terilakaw. Sumayila Sise kɔni fatura bi ni URD in, Union pour la République et la démocratie, ko manganba de bɛ URD kɔnɔ. A bɛ komi guwaw farala, jigiyaw warula, a kɛra bafa ni kelicɛ ye. Ko kulu dɔw de wulila ka Sumayila Sise yɛrɛ baaraɲɔgɔn jɔnjɔn min bɛ yen n'an ko a ma ko Professeur Saliku Sanogo min ye URD dangan fɔlɔ ye kabini Sumayila bɛ balola, ko maa dɔ de bɛ yen n'an ko a ma ko Gwaɲɔn Kulibali. O Gwaɲɔn Kulibali ko ninnu de wulila ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'an ko a ma ko Assemblée extraordinaire nanzarakan na. O lajɛ in de kɛra sabu ye ko Gwaɲɔn Kulibali nana suganti ka kɛ URD ɲɛmɔgɔba ye, ka sɔrɔ min ye URD yɛrɛ a tɛ taa maa minnu ka wulikajɔ n'u ka magwɛnw kɔ, olu tun tɛ nin ko in joona. Kiri kɔni kɛra ko bɛɛ la, jo sariya tigilamaw y'a jira k'a fɔ Gwaɲɔn Kulibali ko ale de ye URD ɲɛmɔgɔba ye. An bɛ don min na i ko bi, Sumayila Sise baaraɲɔgɔnw a n'a furumuso Madame Sise Assistant Traoré, Maître Demba Traoré, pour ka se Professeur Saliku ma, ninnu tun ye kunnafonidilaw wele sibiri tɛmɛnen Modibo Keyita yɛrɛ tɔgɔla bon min bɛ anw fɛ Bamakɔ yan, Memorial Modibo Keyita, o kɔnɔna na a kɛra jamaba de ɲɛna. Tɔndenw bɔra Mali dugumisɛn ni dugubaw bɛɛ lajɛlen na fo ka se kunnafonidilaw minnu b'a sɛbɛn, minnu b'a fɔ, hali minnu b'a a gulo jaw la bɔlɔlɔ siraw kan. Ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. An ka bi do kibaru kɛnɛ kan an bɛna ɲɛfɔli k'a la aw ye, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw.
nin de bena fara kibaruyaw caaman kan minnu bena lase aw ma aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal min ye karamɔgɔ Elhaji Jose Traore a bɛ sɛngɛlafiɲɛ bɔla ni Ala ye don nataw jirana aw n'a bena ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin ye aw ka do kibaru waati sele cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw foyi tɛ aw ma basigi muɲu ani makɔnɔli ɲuman ka kibaruya jɛlen makɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ tiɲɛ walanda dayɛlɛnna a y'aw bisimila aw ka kibaruyaw kɛnɛ kan nin ye an don ka ye bi inshallah. An balimaw kabini septembre kalo san 2000 ni san 20 n'aw hakili b'a la maa dɔw tun minɛra Mali jamana kiri nɔbɔbaw ni josariya matarafabaw fɛ k'u do bɛrɛla u y'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw yɛrɛw ka kɛlɛkɛminɛw n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana jigiɲɛ nafolo marayɔrɔ u tun ye nafolo bɔ ko ka taa minɛnw san ka di sɔrɔdasiw ma sɔrɔdasiw kan ka kɛlɛ kɛ ni minɛn minnu ye minɛn ninnu minnu nana an ka jamana kɔnɔ ninnu tun ye minɛnkolonw ye wa min yɛrɛ kɛra nin ko in yɛrɛ dabalibanko ye ko wari caman de fusigura nin ma kofɔlenw fɛ o de y'a to kabini septembre kalo san 2000 ni san 20 maa dɔw bɛ bolola fo ka se bi ma bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininkali la bi hali kunungo dokibaru kɛnɛ kan an ka jamana kiri nɔbɔbaw yɛrɛw tɔgɔ la minisiri kofɔlen Mahamadu Kasoge ale ye dantigɛli min kɛ aw y'o mɛn ka kɛɲɛ ni foroba nafolo jugujuguyalibaw yɛrɛw minɛli ye k'u bila kiri nɔbɔbaw bolokɔrɔ u b'a fɔ min ma ko délinquance financière ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko malidenw caman de bɛ ɲininkali la bi n'a y'a sɔrɔ maa caman min da donna nin minɛnsanko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw ka minɛnsanko ko maa bɛ maa la olu ma se ka minɛ dɔw kɔni bɛ bolola bi ko kabini Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la nin kuma in tun cayara kosɛbɛ a yɛrɛ delila ka dantigɛli kɛ wa hali a ka bɔli dɔ la a y'a jira k'a fɔ pankulu dɔw sanna o pankulu ninnu tɛ se ka wuli n'i y'a mɛn pankulu bɛ taa ka taa jugu marifatigiw fɛlɛ o y'a ye k'a fɔ pankulu de ka ɲi ko waati de sera an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Asimi Goita min bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la bi k'a ka wulikajɔ kɛ i n'a fɔ jamanadenw y'a laɲini cogo min na kunnafoni di sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi an k'o de ma ko la sirène kunnafoni fasiriba y'a jira k'a fɔ Asimi Goita ni Bamakɔ tutigɛbaw tun ye baro min sigi ani Mali dugutigiw ka bɔ Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ k'a da sera nin ko ko kibaruya ma ko kabini san 2000 ni san 15 fo ka se san 2000 ni san 20 ma k'a y'a jira k'a fɔ sanni feere minnu kɛra an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ k'a kɛra nindungɔ wale de ani sɔngɔ damatɛmɛ walew k'an ka jamana foroba nafolo fusugu hali min ye sɔrɔdasiw yɛrɛw tɔgɔ la minisiri bondaso n'an k'a ma ko ministère de la défense ko tiɲɛniba de kɛra ye olu yɛrɛw sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔw minnu tun bɛ nin ko in joona k'a bɛ san damadɔ bɔ bi furancɛ fanga in kɔni ju joona kunnafonidila y'a jira k'a fɔ n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ a bɛ san damadɔ bɔ bi furancɛ fanga in kɔni kabini a ju joona ko ninnu tɛ ka wulikajɔ ni dabaliw tigɛ walasa ka jamana foroba nafolo jugujuguyabaw minɛ maa damadɔ de minɛra ko a bɛɛ n'a ta maa caman de bɛ yen minnu bɛ jamana foroba ca la bi ko ninnu caman bɛ nin ko in joona ko de y'a to olu bɛ Asimi Goita kumaɲɔgɔnya bi kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ Asimi Goita bannen de bɛ ka nɔminɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɔminɛli min bɛ tali kɛ a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw na minnu ye nin nafolo lahaw ta in soɲa jamana denw ka nafolo la ko n'i ye an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ko a da sera yurukuyurukukow ma jamana kɔnɔ ko a b'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ Mali jamanadenw caman de ka danaya ni bonya ni dɛmɛ b'a ye nka ni yurukuyuruku baaraw ma nɔbɔ ko a bɛ kɛ sabu ye ka malidenw yɛrɛw ka limaniya an'u ka cɛsiri minnu talen bɛ k'a yɛrɛ magɛn k'o cɛsiri ninnu duga o de senfɛ k'a ye ɲɛfɔli kɛ an ka ladalamaw ye ani foroba jama ka cidenw ye barosigi min kɛ Kuluba kunnafonidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko maa dɔw kɔni bɛ bolola dɔw bolila ka jamana bila ko ninnu tun bilala ka fɛn minnu san hakilijigi bolo ma o tun ye Julien Parbal u ka donfini girin ni an ka jamana lakanabaw b'a don walasa jugu marifatigiw n'u ye gɛlɛw ci gɛlɛw kana se ka dankariw la a bɛ fɔ min ma ko moustiquaire sosofagalanw fo ka se tenue militaire sɔrɔdasiw yɛrɛw ka sɔrɔdasiya tɛ taa ni donfini minnu tɛ casque u ka banfulaw fo ka se chaussure rangers sɔrɔdasiw bɛ samara girin min don ni anw yɛrɛw k'a ma an ka todunkan na ko golo masirilen o de ye nin samaraba ninnu ye véhicule de terrain sɔrɔdasiw bɛ dɛmɛ ani wulikajɔ ni magɛnw kɛ
malidenw tɔgɔ la ka jugu marifatigiw fɛlɛ ka bɔ an ka jamana duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ ni bolimafɛn minnu ye les camions de transport de troupes. An ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw bɛ doni girinw ta ani sɔrɔdasiw yɛrɛw bɛ don bolimafɛn min kɔnɔ ka caya. Ko caman de fana tun fɔra ko k'o san ni nafolo ninnu de jugujuguyara. Les citernes hali min ye an ka jamana lakanabaw bɛ taji minnu labaara hali ji min taw o bɛ doni bolimafɛn girin minnu na o ko de ma ko citerne. A dɔw bɛ taji de doni wa dɔw bɛ ji min ta de doni ka taa di sɔrɔdasiw ma kɛlɛ daga la. Ko ninnu bɛɛ de santɔ kɛra sabu ye jugujuguyabaw wulila ka an ka foroba nafolo de jugujuguya. Ko malidenw caman de bɛ ɲiningali la bi n'a y'a sɔrɔ jamana kantigiw bɛ nin ko in tala ba la. Ko n'i ye an ka jamana sɔrɔ bosoba dɔw lajɛ n'an k'o ma ko opérateur économiques ko caman de da bɛ nin ko la olu bɛ taamala dugu kɔnɔ bi u hakilila tigɛlen o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'u bɛ cɛsiri bɛɛ lajɛlen na ka furancɛ fanga k'o dɛmɛ walima ka mankutuw bange furancɛ fanga la olu kana se ka nɔbɔ. Ko Asimi Goyita k'a dɔn ni nɔminɛli bɛ kɛ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka minɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko ɲɛnawoloma ka dabila ni a ma ɲɛ k'a fɔ maa dɔw minɛra nin ko in ka teliya malidenw ka se k'a dɔn jɔnni ye u ka nafolo jugujuguya wa jɔnniw yɛrɛ u dɛmɛba ye n'o kɛra hali minnu bɛ bolola ninnu na se k'a dɔn u bɛ kaso min na ni a y'a sɔrɔ tɔɲɔni kaso don walima ni a y'a sɔrɔ olu yɛrɛw de ye tɔɲɔni walew ta ka Mali jamanadenw sɛgɛrɛ ni foroba nafolo minnu jugujuguyara a jugujuguyabaw ka se ka dɔn Mali kɔnɔ. Ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko a dogolen tɛ maa la an ka jamana sɔrɔ bosobaw caman de tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita nagakɔrɔ waati min na a tun bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la. Nafolo ninnu jugujuguyara cogo min na ko ala ma se maa ka hakili jagabɔba kɛ nin na. Kunnafonidila y'a jira k'a fɔ jugu kɛra sunsan ye togo togo ni min kɛra an k'o fana fɔ. Ale kɔni bɛ ka ɲini Asimi Goyita fɛ a ka nin ko in nɔbɔ walasa malidenw ka se ka wasa. Nka ko kabini Asimi Goyita ye dantigɛli kɛ an ka jamana tutigɛbaw ani ladalamaw fo ka se an ka diinɛmaw ɲɛkɔrɔ ko kibaruya duman de bin na ka bɔ o don ka se bi ma. Maa fila kɔni dɔɔnin bɛ jamana kɔnɔ sɔrɔ bosobaw ni sɔrɔ tigibatigibaw ko maa fila kɔni minɛra. An ka jamana kuntigi Asimi Goyita ka kuma kɔfɛ halisa hakili jigi bolo ma kunnafonidila y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛw bɛ senna samara min don o senna samara in a tɛ don ni fini fɛgɛma min tɛ n'an k'a ma ko susɛte nanzaraw yɛrɛw y'a wele ten ko caman de sanna wa ninnu feerela nafolo min n'a da gosi ka bon kosɛbɛ Mali jamana ma. An da sera Julien Parabal sɔrɔdasiw ka latanga finiw fo ka se an ka jamana nafolow caman ma. Wa min ye sɔrɔdasiw yɛrɛw ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'an k'a ma ko loi d'orientation militaire ko o sariya bolo kɛrɛnkɛrɛnnen o fana hakilina taara waati min na kunnafoni sɛbɛn la Sirani y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasiw ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen min taara n'an k'a ma ko loi d'orientation militaire ko hali o sariya gafe min taara k'o fana ma labato. Ko nin kɛra i n'a fɔ suba tulon de ko n'i ye hali an ka jamana sɔrɔbatigibaw opérateur économique dɔw ko ninnu caman de bolila ka jamana bila dɔw taara maaw ɲɛna wa dɔw caman de dogolen bɛ ko a caman fana kɛlen bɛ u teriya de ɲini an ka jamana diinɛ ɲɛmaw fɛ i n'a fɔ Sherifu Sumani Madani Hayidara i n'a fɔ Segu karamɔgɔkɛ n'an k'a ma ko Seko Lasana Kane. Kunnafonidila y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka jamana kiritigɛlaw ni josariya matarafabaw ni kiri nɔbɔbaw ko ɲiningali kan ka kɛ ninnu fana la nin ko in a jujɔ ni ka se bi ma ko a bɛ ɲini u fana fɛ u ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye walasa malidenw na se ka sidɔn malidenw na se ka bɔ nin ko in dɔw joona u ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ fo ka se bi ma. Nin ye kunnafoni sɛbɛn la Sirani ka ɲɛfɔli ye an ka bi do kibaru kɛnɛ kan. An balimaw kunnafoni sɛbɛn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale fana ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana foroba nafolo jugujuguyali ma. A ko min ye Madame Buware Félix Sissogo ye n'aw hakili b'a la ale fana bɛ bolola kabini utu kalo tile 26 san 2021 ko a bɛ kalo 16 bɔ bi a bɛ bolola ale bɛ bolola kun min na o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka pankulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankulu min ni a pankulu sanna waati min na da kelen ma don a la bɛɛ y'i ta fɔ a kuma kɛra mankanba de Mali kɔnɔ yan ko o pankulu sanko in Madame Buware Félix Sissogo min tun ye jamana foroba nafolo cakɛ bondaso ministre kofɔlen n'an k'a ma ko ministre de l'économie et des finances a waati fo ka se sɔrɔdasiw ka minɛn san min kuma fɔra san 2014 ko nafolo min tununa ni a nafolo bɛ ka ɲini bi. Madame Buware Félix Sissogo ko halisa an bɛ don min na i ko bi ale kɔni bɛ
musow tɔgɔ la kasobo min bɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'an ko a ma ko prison de Bolé ko a ka journalidonbaw kɔni bɛ k'a laɲini bi a ka se ka bila a ka taa ka denbaya la. Journalidonba dɔ y'a jira k'a fɔ Madame Bɔre Fili Sisoko kunkan ko kibaruya k'a bɛ i n'a fɔ ninnu ka sɛbɛnfuraw n'an ko ma ko dosiew kɔni bɛ ɲina bolo de kan bi josariya tigilamaw bolo ko fo ka se bi ma Madame Bɔre Fili Sisoko ni maaw sera ma k'a ɲininka a kɔni b'a jira k'a fɔ a tɛ nin ko in joona a t'a dɔn bi a t'a dɔn sini ko min bɛ sen na nka min ye an ka jamana kiiribon so min ɲɛsilen don sɛgɛsɛgɛli bolo ma chambre d'instruction minnu ye fiɲɛbɔda sira dɔ latigɛ Madame Bɔre Fili Sisoko ye k'a bɛ kaso min na kabini utukalo san 2021 ko yanni a ka kiiri don cɛ k'u b'a ɲini a fɛ n'a b'a fɛ a ka bɔ ka taa ka denbaya la k'a ka sefa wari $500,000 ɲɔgɔn sara jamana ye yanni a ka kiiri don cɛ n'an ko ma ko caution n'o sara la bɛɛ k'a bɛ bila ko fiɲɛbɔda n'a d'a ma a ka se ka taa ka denbaya la a mana tigɛ da o da la malidenw an bɛna nin kibaruya da aw tulo kan ka kɛɲɛ ni nin maa nɔminɛlen ninnu ye minnu bɛ hali Bamakɔ kasobonba la Pangolo Sanko Sumelu Bube Mayiga kɔni fatura bi Mahamadu Kamara Madame Bɔre Fili Sisoko a n'a tɔw ninnu bɛ bolola bi hali ni kiiri ma se an balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ an ka jamana journalidonba dɔ bɛ yen nin soɲani kuma min fɔra ni Madame Bɔre Fili Sisoko bɛ bole kasobon na Mahamadu Kamara min tun ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka kankɔrɔ sigi dɔ ye n'an ko nanzarakan na ko directeur de cabinet de la présidence de la République du Mali ale bɛ Bamakɔ kasobonba la bi fo ka se maa nɔminɛlen tɔw ma ka sabu kɛ nin kuma minnu bɛ fɔ la fo maaw k'a dɔn perepere tigɛli bolo ma ka fɔ nin ye fɛn fila de ye waati min na a tun laɲinina ko ka pankulu ɲini Mali jamanakuntigi ye o pankulu in n'a wele tɔgɔ de ye ko Falcon kuma cayara kosɛbɛ fo ka se Mali sɔrdasiw ka lakanaminɛw wari min bɔra ko ka o san o wari de jugujuguyara o de senfɛ ni ye an ka jamana journalidonbaw ɲininka u b'a fɔ ko nin ye dossier fila de ye ka kɛɲɛ ni Madame Bɔre Fili Sisoko ninnu nɔminɛlen bɛ ko min na Maître Mohamed Ali Bacili tun ye ɲɛfɔli k'a la barosigi in kɛra ani Mahamadu Sako saxe de fait ni ale ye kunnafonidila ye Mali kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan Mohamed Ali Bacili bɛ min dɔn maa nɔminɛlen ninnu ka kisa la minnu bɛ Bamakɔ kasobonba la bi an tɛ fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'o lamɛn wa. N'i ko ne ma est-ce que a ɲana ne b'a f'i u k'u sɛgɛsɛgɛ ninnu tɛ mɔgɔ tununenw ye o tun bɛ se ka to u ka so sɛgɛsɛgɛli bɛ continuer n'u mago b'u la u b'u wele a ma se i k'u minɛ bon i bɛ se k'a kɛ fana ni m'u minɛ ni a ko kɔlɔlɔ ka ca a wari hakɛ ka ca ni ninnu sɔmina k'a fɔ a ko tɛna dabila u tɛ boli wa n'u bolila e min bɛ sɛgɛsɛgɛli la est-ce que kungo tɛ se e yɛrɛ ma wa kuma bɛ yen. I ye faamu bon i bɛ se ka dɔw minɛ i b'a fɔ bon ne tɛ t'i bila kasobonba la mais n b'i mara yɔrɔ suturalen dɔ la u degun façon dɔ tɛna da i kan bon ne yɛrɛ bolo Mali la an ka ɲɛmɔgɔkɔrɔw bonya quoi an k'u bonya an kana o la maloya tuma bɛɛ k'u ta ka u kɛ ka bonya da u kan k'u laban malo dɔ kɔnɔ o fana cɛ man ɲi quoi n'i y'o kɛ jamanaw la mɔgɔw bɛ siran o ɲɛ u b'a fɔ ninnu ka jamana la mɔgɔba tɛ mɔgɔ u bɛ ɲɔgɔn buruja de tuma bɛɛ foyi bonya t'u yɔrɔ bon donc o fana man ɲi quoi nin bɛɛ ni enquête bɛ se ka kɛ u bɛ se k'a fɔ an b'aw bila ni hali mɔgɔ caman ko n'i y'a ye Bube y'a yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la k'a kumana de ka wasa kojugu. ouais mais Bube ma kuma ka wasa ni ye ne ɲininka Bube filila de Bube tɛ sariya dɔn ye u y'a fɔ Bube ye ko dossier classera sans suite ni dossier classera sans suite o kɔrɔ tɛ k'a banna sariya la o kɔrɔ ye an y'a bila k'a da ni ko dossier c'est clos sariya la o ye non lieu de i b'a fɔ a fɔra k'i ma fɛn kɛ non lieu c'est clos o datugura nka an y'a classé sans suite o kɔrɔ ye an y'a ɲɔngiri a ma ban an y'a ɲɔngiri de a kuma ɲɔngirila kuma ɲɔngirila ni kuma bannen tɛ kelen ye bon Bube bɔra a y'o de fɔ mais kuma ɲɔngirila sababu mun na ni Bube fana tun y'i miiri o la dɔɔni a tun dɔn k'a fɔ don dɔ la kuma dɔ a ɲɔngirila de a bɛ wuli a kɛra sababu jumɛn na dossier in kun taara o u ye ɲininkali daminɛ jɔn na u y'a daminɛ Kamara de la Kamara IBK ka directeur de cabinet kɔrɔ de kun don donc lettre mun sɛbɛnna ka taa wari labɔ avion ko la Kamara de y'a sɛbɛn IBK tɔgɔ la ale de kun ye directeur de cabinet ale de y'a baaraw a fɔ ale tun ma kaso kɛ de ale de minɛna u y'a minɛ tuma min k'a datugu
u nana pression caya coronavirus kɛra sababu ye o tuma la ko k'a labɔ kaso la o coronavirus bɛ a labɔr'o de la sa dogo yɛrɛ la u taara dossier yɛrɛ ka pression kɛ juge kan fo k'a classer sans suite pression de don u y'a kɛ i bɛ calculer don u y'a kɛ juge kan n'i ye tiɲɛ yɛrɛ fɔ juge de ma jɔ a jɔyɔrɔ la a wagati la a sɔnna ninnu ka pression ma u y'i tinti a kan a sira n'u ye a sɔnna ma a kana kungo sɔrɔ ale y'a da ye a ye dossier ɲɔngiri bon o de fɔra n'o fɔra ni Bubé u tɔgɔ b'a la k'a classera sans suite mais bɛɛ b'a miiri classement sans suite o y'a bannen de ye a taar'o de fɔ bon o fana kibaruya fɔlen a ka militants ye ne t'o kɛ kojugu ye koyi parce que a ka faamuya y'o de d'a ma n'a tun ye avocat dɔ ɲininka classement sans suite sariya la kɔrɔ yɛrɛ ye mun ye est-ce que a bɛ se ka wuli tugun wa est-ce que a tɛ se ka wuli tugun wa mun de b'a kɔnɔ peut-être ale fana ɲɛna a bɛ tubabukan mɛn a fɔra classement sans suite ale y'a kɔrɔ kɛ tubabukan kan dɔ ye alors que a kɔrɔ sariya la ani b'a mɛn cogo min na o tɛ kelen ye. surtout ka d'a kan ko lui il a été blanchi. ayi kiri n ko kiri de bɛ mɔgɔ jɛya ni kiri ma kɛ i bɛ jɛya cogo di donc ni Bubé y'o fɔ an bɛ waati mun na a bɛ k'a fɔ a ye ko bɛɛ ɲɛɲini cour suprême procureur dun de bɛ olu ka ko sɛgɛsɛgɛli kunna donc o de y'a kɛ procureur fana bɔra k'a fɔ non Bubé a ma classé i ka dossier c'est pas clos d'accord donc n'a y'o fɔ ni procureur y'o fɔ procureur wajibilen don sa ka dossier in nabɔ puisque ale de ko c'est pas clos a b'a labɔ k'a baaraw daminɛ o de ye Bubé sɔrɔ donc an bɛ se ka min fɔ bi maliyɛnw ka min faamuya an bɛ waati min na sisan an bɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu de kɔnɔ kiri ma se fɔlɔ ni kiri yɛrɛ ma surunya parce que fo sɛgɛsɛgɛli ka ban de d'accord fo sɛgɛsɛgɛli ka ban i ma ye mɔgɔw ma dossier in jate minɛ kosɛbɛ sax dossier in a ka nɔgɔ mais a ma ɲɛfɔ a ɲɛ ma di c'est-à-dire que maliyɛnw an ka hakili to ko wagati la a b'an dɛmɛ ko faamuyali la IBK sigira septembre 2013 a sigira o de la a bɛ sigi tuma min o y'a sɔrɔ san 2013 o budget nɔgɔyara dɛ a tɔ ye kalo 3 dɔrɔn de ye o budget nɔgɔyara parce que a tɔ ye septembre octobre novembre budget bɛ datugu donc o kalo 3 kɔnɔ IBK ma se ka baara kɛ o mais a y'i sigi jamana kalifara la a y'a minɛ budget fɔlɔfɔlɔ mun ni IBK bɛ baara kɛ n'a ye o ye 2014 budget ye donc 2014 kalo fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ janvier IBK ko o tuma de ko Philippe Boiré ka miliyari 100 di sɔrɔdasiw ma u ka minɛnw san parce que a fɔra ko minɛn de t'u bolo n'u tɛ sera kɛlɛ la k'a ye miliyari 100 di teriya la a y'a di défense ma o don kama ne ma da la ko fili tun b'o kuma la parce que IBK sigi tuma a ye layidu ta bɛɛ ɲɛna ni sigira dɔrɔn an ka sɔrɔdasiw n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kɛlɛkɛminɛnw ka d'u ma u ka se k'u jɔyɔrɔ fa Maliko la dimi kana don an na mɔgɔ kan'u lamaloya donc o janvier 2014 donc o bɛnna IBK sigili kalo 4 de ma jɔn tun bɛ Mali la o don n'o fɔra k'i b'a fɔ k'o ye problème an bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ o la hali Sumayila Sise Ala ka hinɛ a la opposant don nka y'a muso n'a denw ta pour la première fois ka taa fɔ IBK i sɔnna i ka fanga ma donc an bɛ se k'a fɔ o don 100% des Maliens tun bɛ IBK kɔ puisque opposition tun ye Sumayila de ye Sumayila a taara fɔ IBK i sɔnna kɔrɔ sɔnna donc 100% des Maliens tun bɛ IBK kɔ o don IBK ye nin décision ta don min baasi foyi tun t'a kɔnɔ ne ɲɛna jamana nafali de tun b'a kɔnɔ o 100 milliards ni Fili y'o de labɔ k'a di Fili ka bɔ sanga musaya madame Boiré Fili Sissoko ministre des finances ale de tun ye ministre des finances a tun bɛ se k'a fɔ cogo di a t'o di a y'a di ale bɛ papier dɔrɔn de di k'a di trésor la a ye wari in di n'o tɛ wari tɛna d'a ma a tɛ taa bila a ka so ka taa a k'a ta ka taa di IBK ma n'a ye wari di défense ma défense yɛrɛ de bɛ taa ka wari di trésor kɔnɔ Fili da t'o yɔrɔ la a bɛ ordre de di dɔrɔn a y'a d'u ma o ordre dira hali wari ba tun tɛ yen o f'u obligera ka juru ta BDM na k'a wari dafa yanni Mali ka wari sɔrɔ ka BDM ka juru sara bon o 100 milliards nin kɔnɔ dɛ
avion militaire ni sana o de kono puisque avion président avion sana de afora ko équipement militaire de do. Ouais, mais avion indi ada de madomne. Ay bon avion in sambra ou be défense de bolo. Ate mo shibolo nulute. Ministre de transport tume o muna madoma. Muna atara défense là parce que atara défense na folo de kono ka avion sans kadibe kama. Donc c'est un équipement militaire. John Yassan ibe boube ina ka barakela oni ibe ka yere ka mo de yinika. C'est clair ça. Donc Philippe c'est ka dia yoronina. Mais ka Philippe au ministère là yala kuma wulili folote ni ede. Wa sura be ministère là de. Ay lettre ci Musa Marama ni lettre nye ayata kana irana. Comme monsieur le ministre, nga lettre flé et des ministres de la justice, nya ci Musa Marama sona no asron simbala enquête ou ka dai nga nominé. Ah o filingo rapport be vérificateur et rapport munke anana anya ci procureur généralement. Nous sona ka enquête daile ibi présenté. Mais wakati la dossier tara pression clé munkera ka datu kamara clé la au pression clé ne nanake procureur kan mene mabwa kalama mafonye procureur ube madelika mwashi wele ka foi kana dossier ta ouais frère de kuna utara ouais sonaka ouais frère de ministre de la justice ne ay filika senga tuma ne ku ministre de la justice akuma wuliko folo a wula kaneto ministre de la justice la dossier nana fana a transmettre à justice là. Donc ni juge ou mata ne ta do mo me pression ku kan mais ne ba filité madame ko kama mo shi wele ka afrika na mo woye wa fili lettre ci Musa Marama fana premier ministre ba kalama wati mara ko mara et de ko vérificateur ka dossier ta kata ni gestion vérifier ayata ne ka ministère to bala wele to kala sorna nga wele kata enquête kenkan ka doni se bala ni sentala a lettre bede Musa Marama sa fana ni ngalo tia ka boka fo batile mu fo tiete fili re masa fili ka lettre ba bolo re pika ayira nela donc même fo famille sur mais ni fili na segeli kono ita fo ku binaka o iba jo segeli ka ban na niro mumbala na niro mutala o kadon ayre o de fo me ayo de fa ay lettre seven ka le sanga Musa ya kare ka bo dembaya voilà u ka seratu ya ka barake ale bokolo ta permettre à casser anga fuja fin vraiment ni nyinga o de funa ya le ata dambe bo de kono parce que ta segeli ke o te basie ika so ika jamana sariama kaso ile mandi do ma o be mine segeli kunkoro o te basie na sira lema ama ke basie o ya ka jamana de ya numandi kaso de mandi ne ko ni wele ne be ni don dossier kono an balimaw ni a y'a sɔrɔ an ka jamana kabini lawale la maa minnu bɛ suganti jamanadenw fɛ ninnu bɛ i n'a fɔ jamanadenw ka cakɛlaw de nka jamana ɲɛmɔgɔ minnu n'u bɛna fanga la u yɛrɛw ka wulikajɔ n'u ka laɲiniw kɔnɔ olu nacogo o de bɛ wele anw fɛ farafina ya ko coup d'état o coup d'état min kɛra utukalo tile 18 san 2020 o kɛra sabu ye ka colonel Assimi Goïta nati an ka jamana ɲɛmɔgɔya la o hukumu de kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ malidenw de tun bɔra gale ko fanga ka bila joona Ibrahim Boubacar Keita fɛ layidu ni danaya ni jigisigi min tun dara kan ko a ma se ka o jigiw fa jigiw waro la danayaw tiɲɛna sinjiyaw karila wa a bɛ komi gwa de tun farala Ibrahim Boubacar Keita ni malidenw cɛ baara minnu tun kan ka jujɔn o baara ninnu de yɛlɛmara ka kɛ jamana foroba nafolo juguyali ye ani u yɛrɛw ɲɛnamaw sugantili k'u don jamana foroba ca la nin de kɛra sabu ye malidenw wulila ka jira k'a fɔ u tɛna jɛ n'a ye nin fanga in ka taa ɲɛ o bɔli min kɛra o de nana kuncɛ utukalo tile 18 kabini o de kɛra Assimi Goïta nana kɛ mamandiba ye jamana kɔnɔ ni taara an ka jamana dugubaw la u b'a f'i ye ko Assimi Goïta bɛ Mali kunna wolola de hali jamana dugumisɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye kɛlɛ fɛrɛ bolo min dilan an ka sɔrɔdasiw yɔrɔw ka kɛlɛ tɔnkuraw minnu bangena Mali kɔnɔ ninnu kɛra sabu ye ka Assimi Goïta mankutu de bonya Mali kɔnɔ
a nana se yɔrɔ la an baara ɲɔgɔn jamana n'o ye Faransi jamana ye maa caman tun y'a jira k'a fɔ Mali ni Faransi bɛɛ lahala mina bi ko fo i ka kɛ dɔfɔw dɔnba ye ka jira k'a fɔ Mali tɛ se ka tun y'a fɔ Faransi jamana ye ko ni Mali b'a bɔ yɔrɔ dɔn Mali tɛ se ka gɛlɛya ni kuma gɛlɛnw fɔ ka ɲɛsin Faransi jamana kantigiw ma. Asimi Goita waati min na a nana ɲɛdɔnni kɛ Faransikaw yɛrɛw bɛɛ laɲini jugu minnu na an ka jamana kɔnɔ a ye wulikajɔ ni dalilu bɛɛ de bila sen kan ka Faransi jamana ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ an fɛ Mali kɔnɔ k'o gɛn ka bɔ yan. An ko ma ko ambassadeur de la France au Mali o gwene Fransikaw yɛrɛw ka kɛlɛkɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min cuna Mali kɔnɔ kabini waati min na Kɔna ni Jabali tun bɛ ɲini kana daminɛ jugu marifatigiw fɛ. O waati Fransikaw nalen min kɛra an ko de ma ko opération Serval o nana ban u nana jakulu caman de sigi. Waati dɔw la i b'a mɛn ko Takuba waati dɔw la i b'a mɛn ko Barkan. Mali jamana kantigiw ala ni Asimi Goita yɛrɛ ka danganiya a ye laɲini kɛ ko ka Faransi sɔrdasiw gɛn ka bɔ an fa dugukolo kan. I n'a fɔ Modibo Keita tun y'a kɛ cogo min na nin baara in kɛlen a nana kɛ sabu ye ka Faransikaw bila baara cɛjugu la Mali n'a teri jamanaw hali ni filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na duniya mabɔw kɛ duniya wuli ko ye nin bɛɛ de nana kɛ u bɛ laɲini kɛ waati dɔ la ka Mali jamanadenw yɛrɛ damaw lamuruti ɲɔgɔn kama nin bɛɛ ye Faransikaw ka fɛrɛ ni daluya cɛjuguw ye ka ɲɛsin Mali jamana ma nka i n'a fɔ dɔfɔw y'a fɔ cogo min na ko maakɔrɔba tɛ dugu min na o dugu ye Tomokolon ye n'a a ma ɲɛ k'a fɔ Asimi Goita sɛmɛlen bɛ an ka jamana dugutigiw ani dugutigiw ka kɔrɔsigiw de la fo ka se an ka jamana diinɛmaw a kɛra jamanadenw yɛrɛw ka foroba hakɛw ɲinini kulu société civile fo ka se an ka ɲamakalaw ka tɔn jɛkuluw ma ninnu minnu bɛ masakɛ la fariya ni waati min na kɛlɛ sera suforokun fo ka se an ka jamana yɛrɛ a tɛ taa maaba minnu ka wulikajɔ kɔ min tun bɛ kɛnɛ kan o min ka cidenw tun bɛ yen ninnu de taara an ka jamanakuntigi kumaɲɔgɔnya kuluba a yɛrɛ ka cayɔrɔ la ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna ye nanzarakan fɔbaw y'a jira k'a fɔ a bɛ fɔ de ma ko MRV o MRV in ko Asimi Goita nana kuma a ye min kɛ ɲɛfɔli la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kunnafonilaselaw y'a jira k'a fɔ a bɛ taa fo sanga 30 kɔ la a kɔni kɛra kuma basigilenw ye a kɛra jigisigi kumaw ye Asimi Goita nana kuma ta waati min na ko a nana ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ nin kɛnɛ kan an ka jamana denmisɛnw n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu de ye jamana siniɲɛsigi ye sini bɛ olu de ye jamana denmisɛnw de ye jamana ɲɛjɔyɔrɔ ye an bɛ ko la bi fo denmisɛnw ka dɛmɛ u ka se ka baaraw sɔrɔ u yɛrɛ ye denmisɛn minnu fana bɛ dɔnniya ɲiniw na ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaw ka hakilinaw ni u ka miiriyaw ye u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ Asimi Goita da ser'o ma hali denmisɛn minnu bɛ bajanbilaya la ninnu bɛ se ka lakilen cogo di a ye kɔrɔfɔ ninnu daminɛ ni o de ye an balimaw an k'an kulomajɔ an k'o lamɛn n'o forila bɛɛ a ye ɲɛfɔli kɛ fɛn wɛrɛ minnu na an bɛna an da don la k'o da aw tulo kan aw na se ka faamuyali k'a la Asimi Goita kodi ani an ka jamana ladalamaw ka barosigi min kɛra kuluba ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna ye an ka Asimi Goita lamɛn. bi waga kɛ sifilakaw de kama o de t'an fɔ sifilakaw na ni transition wuli ka transition ye a ye n ka wara minɛ an k'a fɛ walasa kunkolo b'i bolo dɛ donc sifilakaw de kan ka kunkolo minɛ an ka mɔgɔkɔrɔba b'an dɛmɛ k'a tɔ lase donc a ka kan sifilakaw olu k'u cɛsiri n'i y'a lajɛ fonction publique concours kɛra mɔgɔ caman ko ko a gɛlɛla parce que an ye fɛɛrɛ bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to yuruguyurugu kana kɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na mankan caman bɛ yen bɛɛ n'a ka mankan don i bɛ dɔw ta olu b'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ concours kow la olu n'u ka dimi don i bɛ dɔw ta olu b'a fɔ ko terrain ma wuli olu n'u ka dimi don i bɛ dɔw ta ko kalanko ta ka ɲɛ sɔrɔ bɛɛ n'i ka dimi de don bon fo o dimi bɛɛ de ka nɔgɔya dɔɔni o de bɛ mankan ban jamana kɔnɔ o de y'a to an ko fonction publique concours kɛra minnu se ka tɛmɛ olu tɛ minnu ma mɔni sɔrɔ an ta kɛ ten tɛ laban dɛ minnu ma se ka ta a y'a place ta k'a fara san wɛrɛ ɲinan place kan dɔ bɛ fara place kan donc an bɛna mɔgɔ saba kɛ mɔgɔ ɲumanw de a ka kan an yɛrɛ dɛmɛ n'an ka kɛ tiɲɛ kan mun b'a to sini ma an yɛrɛ kana jɔ an yɛrɛ la an kana fɔ an na kun y'a dɔn o fana okumu kɔnɔna n'i y'a lajɛ examen fɛn fɛn kɛra a bɛɛ garantila dɔɔni a bɛɛ kɛra okumu kɔnɔna ka kɛ ni lafiya bɛ ka na an bɛ ko nɔgɔya mun b'a to n'an ye mun bila mun na sini o b'o baara kɛ k'a ɲɛ e bila dɔgɔtɔrɔbara la e tɛ dɔgɔtɔrɔbara ɲɛdɔn a bɛ kɛ tiɲɛ mɔgɔ bɛ sa i bolo b'a fɔ ala ka hinɛ la ou ala ka ko dɔn a bɛɛ tɛ ala ta ye dɛ a dɔ y'i yɛrɛ ka kodɔnbali ye a dɔ y'i yɛrɛ ka fili ye ni min ye ala ta ye
ni fɛn fara ala la bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ i yɛrɛ se t'o la o tɛmɛnen kɔ an ka mɔgɔbaw u ka kɛnɛya o y'an ka aminankoba ye n'a ye tuma bɛɛ kɛnɛyaso ninnu an bɛ ka se ka minɛnw ɲini ka minɛnw dafa an bɛna dɔgɔtɔrɔsoya minnu jɛ o bɛɛ mɔgɔbaw fana o bɛn'olu ta parce que n'i y'a lajɛ a bɛɛ bɛ bana gɛlɛn min b'an kan n'u mɔgɔ bɛ taa u ka mɔgɔ labɔ ka taa n'a ye kɛnɛma parce que se tɛ maliyɛn bɛɛ bi k'i ka mɔgɔ labɔ n'i y'i ka mɔgɔ labɔ bi sannen dɔrɔn o y'a dama problème ye a bɛ taa furakɛ yɔrɔ min na o traitement o y'a dama problème ye a bɛ si hôtel min na o y'a dama problème ye donc an ko sisan an k'an jija an ka na n'o fɛɛrɛw ye an yɛrɛ fɛ yan mun b'a to maliyɛn mun hali ni se t'a ye a ka se ka jigiya sɔrɔ ka se ka furakɛ a ka jamana na olu baro bɛ sen na o fana b'a jira k'hali bi an hakili ma bɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw kɔ maliyɛn bɛɛ kɔ donc n'i y'a jateminɛ fana musow ta la gouvernement mɔgɔ bɛɛ bɛ yan an ko n'an bɛ fɛn fɛn kɛ ni mɔgɔ saba don sabanan o ka kɛ muso ye o bɛ gouvernement baara bɛɛ la sisan mais ala ko tiɲɛ yo secteur dɔw bɛ yen muso tɛ taa o baara kɛ bon n'o ko nana i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ muso bila yen i b'a sɔrɔ muso t'o yɔrɔ fɛ donc a b'i jɔ o yɔrɔ kɔ mais bi bi in na ala ko tiɲɛ musow ka ko talen don sɛbɛ la an bolo o kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ bɛ ka ɲɛ dɛ filiw kɛra yɔrɔ dɔ la mais an b'an jali bi de ka dilan ka ɲɛ tuguni an b'a dilan ka ɲɛ diɲɛlatigɛ bɛ olu de bolo donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ ɲinɛ kɔ hali bi ka foli bila musolakaw la maintenant a dɔ magara lakanako la bi bi in na transition ka laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye lakana ye a fɔra ko ka ko fɔlɔfɔlɔ min kɛ o ye ka jamana basigi o de y'a to dɔ bɔra gouvernement ka sɔrɔ la dɛ n t'a dɔn na mɔgɔ ta da tɛ mɔgɔ ka kuma na mais dɔ bɔra gouvernement dépendant bɛ ka sɔrɔ la o sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan k'o di armée ma mun b'a to dɔ bɛ se ka fara armée ka budget kan cogo min na mais mɔgɔ caman t'a kuma fɔ dɔ bɔra budget bɛɛ la salon donc ka maliyɛn fo dan tɛ foli mun na parce que n'i y'a ye hali bi an bɛ ka nin kɛ tan parce que n'i bɛ armée dɛmɛ i bɛ gɛrɛntɛli kɛ dɛ dɔw gɛrɛntɛli a bɛ kɛ maliyɛnw ka gɛlɛya kan mais maliyɛnw gɛlɛya kun ka sɔn armée ka dɛmɛ mun b'a to lafiya bɛ se ka na donc k'o foli bila maliyɛn bɛɛ parce que n'i ye lakana lajɛ lakana a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn komi bamananw b'a fɔ cogo min ko bana don ka di ni a bɔli ye n'i y'a lajɛ gɛlɛya daminɛ fo sanfɛla la an b'a fɔ yɔrɔ min na grand nord ka jiginna dɔɔnin dɔɔnin ka na se centre la pour que a fɔ i mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo i tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ban yɔrɔnin kelen mais i bɛ jija ka caman de bɔ a la transition bɛ sigi tuma min na gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ jumɛn tun bɛ yen o tun ye dugu bɛ ci kanw bɛ ci jigiya foyi tɛ yen population jigi sɔrɔdasi minnu ye olu fana jigiya foyi fana tun t'olu ye ka baara kɛ bɛɛ bɛ sigi ka lajɛ i b'a fɔ i bɛ ka télé lajɛ cogo min na o tun ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye donc a ma ɲɛ fɔ an ka se ka an ka fɛɛrɛ de falen parce que wale dɔ tun bɛ sen kan n'an ma bɔ wale kɔnɔ an tɛ se ka foyi kɛ mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'an bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ an tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ an tɛ mɔgɔ si jugu a la mais fɛɛrɛ dɔ bɛ n'an ma ba kɔnɔ an tɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana tɛ k'an ta ye an tɛ se k'an ka jamanadenw sago kɛ an tɛ se k'an yɛrɛ sago kɛ o fɛɛrɛ bɛ daminɛ fɔlɔ o daminɛ sɔrɔsiya kɛnɛya yɛrɛ lakana taabolo yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ la n'o sécurité parce que n'i y'a jateminɛ jɛɲɔgɔnw bɛ yen mais bɛɛ n'i ka laɲini don a bɛ se ka kɛ e ka laɲini o ne ka laɲini tɛ kelen bon ni ne y'a dɔn k'a fɔ ne ka laɲini tɛ ka sabati fan fɛ an bɛ jɛɲɔgɔnya la ni ma se ka tiɲɛ f'i ɲɛna o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ o yɛrɛ nɔ ye ni siranna i dusu ka kaba ka dɛsɛ k'o tiɲɛ fɔ fɔlɔmuso tɛna se k'o tiɲɛ fɔ n'a e de bilala e de kan k'o tiɲɛ fɔ i b'o tiɲɛ fɔ o de kɔnɔna la an y'a essayé k'an ka baara taabolo yɛrɛ yɛlɛma o yɛlɛma nana ni gɛlɛya caman ye mais a kun tɛ to gɛlɛya kɔ parce que an b'a kɔrɔ dɔn a ka tiɲɛ i bolo i b'o dimi kun mɔgɔ kana k'a b'i dɛmɛ a ka tiɲɛ mɔgɔ k'i jalaki e b'a dɔn i kelen nɔ tɛ i tɛ se k'o ɲɛfɔ da kun ka kan an yɛrɛ kan an ka wara kunkolo minɛ o de kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ n'i y'a jɛ nin y'a san kelen ye opération min bɛ sen na u b'a fɔ o ma opération offensive ka jugu ɲini fɔlɔ mɔgɔw min t'u ka sigiyɔrɔ la u bɛna sɔrɔsiw kɛlɛ u bɛna population kɛlɛ mais sisan opération sigira sen n'a fɔ opération kɛlɛtigi nin y'o san kelen o de o kɛra dɔrɔn u bɛ ka ɲini nin ka ɲini fan bɛɛ ka ɲini fan bɛɛ ka ɲini fan bɛɛ mais o fana tɛ se ka taa n'i ma jama ta o tɛ se ka taa n'i ma mɔgɔw labɛn o tɛ se ka taa n'i ma minɛnw san bon i b'o bɛɛ kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ o ma nɔgɔ dɛ i bɛ nin bɛɛ kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ
i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ minɛn san i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ mɔgɔ labɛn i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ mɔgɔ recruter mɔgɔ ka recrutement dɔrɔn k'a tigi labɛn a ka kɛ sɔrɔdasi a ka sɔrɔdasiya ɲɛdɔn fitinin dɔrɔn o ye kalo 6 ye o kɔnɔ i bɛ jija jamana kana mɔgɔw kana dɛsɛ o fɛɛrɛ kura min sigira sen kan u y'o san kelen o bɛ sen na ala barika la a bɛ ka nɔbɔ mais a laban ye mun ye a laban ye ka na ni jamana ka sigi ka na o yɔrɔ ninnu la parce que i bɛ taa sɔrɔ ekɔliso tɛ yen kɛnɛyaso tɛ yen kiriso bɛɛ datugulen don yɔrɔ bɛɛ datugulen don donc n'olu o kɛlɛw mana kɛ sisan o yɔrɔw mana jɛya mɔgɔ dɔ de fana bɛna san minnu bɛna o yɔrɔ lakana n'o ye polisiw ni gendarmew ni gardiw ni sɔrɔdasiw ye olu de b'o yɔrɔ minɛ tɔw bɛ kɔnɛ ka t'u ka kɛlɛ la bɛɛ ni jɔyɔrɔ don donc n'olu nana sugu sigi sisan douane bɛ na impôt bɛ na kɛnɛyaso mɔgɔw bɛ na donc bɛɛ de bɛ na mun b'a to population bɛ se ka a ka vie normale kɛ cogo min na donc o de bɛ sen na donc population bɛ sen na o laban de ye nin ye jamanadenw b'u ka hakɛ sɔrɔ basi kɔnɔna la mais a kun fɔlɔ ye kɛlɛnijɛ yɛrɛ o kɛlɛnijɛ fana kɔnɔna an bɔra mun kalama an y'a ye u bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ jugu bɛ ka taa ɲini ka jugu kɛlɛ o kɔnɔna dɔw fana bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ bon o ye an b'a fɔ o de la objectif militaire bɛ yen objectif stratégique bɛ yen ni objectif militaire ta sisan o ye jugu kun kelen de jugu min b'a se k'i bɔnɛ ɲin na i b'o ɲini k'o bɔnɛ ɲin na mais objectif stratégique ye min ye an bɛ ko kɛ komi na ni kɔngɔ ye jamana kɔnɔ an bɛna ko kɛ komi na gɛlɛya dɔn n'o gɛlɛya nana dɔrɔn o bɛ bɛɛ sɔrɔ i ye kɛlɛ kɛ cogo don ni jamanadenw bolo ko kɔngɔ b'i la i bɛ mun kɛlɛ kɛ bilen n'i ye dumuni tigɛ a la ka ji tigɛ a la a bɛ sera dɔ la a bɛ kɛlɛ bila donc u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɔ i bɛ kɛlɛ min u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɔ a kɔnɔna la f'i k'o fana fɛɛrɛ kunbɛn o de hukumu na opération wɛrɛ fana sigira sen kan mun b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na ala barika la mɔgɔw se ka sɛnɛ kɛ yen na gɛlɛya ninnu kɛra dɛ gɛlɛyaw kɛra yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw ma se ka sɛnɛ kɛ mais ala barika la jama fanba ye ani salon na sini ma kɛ kelen donc o fana n'a fɛɛrɛ don dɔw bɛɛ fɛɛrɛ ninnu bɛɛ ye o laban de ye ka basigi kɛ n'i y'a ye an ka jɛɲɔgɔn la an bɔra jɛɲɔgɔn dɔw la parce que u bolo wari bɛ k'i bolo i tɛ se k'i sagona minɛn sɔrɔ k'a fɔ k'e minɛn e n'a ma ka kan o tɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ gɛlɛya la a tɛ sɔn i ka sɔrɔ parce que olu fana ka nafa sɔrɔ sira de b'o la dɔ bɛ balo dɔ joli la bon n'e b'a dɔn ko nin tigi b'a balo joli la i k'i yɛrɛ minɛ a bɛ kɛ de la dɛ n'i siranna k'o fɔ i siranna k'o kɛ mɔgɔ si tɛ dɛmɛ o baara la. an balimaw n'a fɔra bɛnɲɔgɔnya kuma min bɛɛ mali ni jugu marifatigiw cɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i dalakan bato ne ma da la k'a fɔ hali ni mali jamanadenw sɔnna k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya kuma min kɛra Algérie jamana ka san 2015 ni dalakan labato dangɛnɛmayara ko banbagaci marifatigiw bɛna sɔn nin ma ka da kan n'i ye u ka muruti wale in lajɛ a bɛ dɔgɔ furancɛ damadɔ bɔ bi ka jira k'a fɔ bɛnkan min tun bolonɔbila kɛra san 2015 Algérie jamana kan ni jugu marifatigiw ka kulubaw caman y'a jira k'a fɔ olu bɛ marifa bila mali jamana kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigika kuma de fɔra o sigika kuma in bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo min na o sira na taama ko mali jamana furancɛ fanga ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmaw ko ninnu bannen bɛ ka olu ka hakɛw d'u ma o de y'a to jugu marifatigiw nana dimi ka funu k'u ban bɛnkan sɛbɛn na o hukumu de kɔnɔ an ka jamana politikima jolen dɔ bɛ yen waati o waati n'a fɔra ko fanga ye dansago ko fanga ye jamanadenw ka danaya tiɲɛ malidenw bɛ taa s'a ma nin ye politikima ye walima forobama don limaniya min b'a la danganaya min b'a la jamana in ɲɛtaga ni jamana in dɛmɛli ka bɔ fasan kɔlɔn kɔnɔ o y'a hakilina ye o y'a miiriya ye an ko ale de ma ko Cheikh Umar Sissogo delila ka kɛ hali jamana seko ni dɔnko tigilamaw tɔgɔla minisiri ye an ka jamana kɔnɔ a ye dantigɛli kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn min bolonɔbila kɛra ani jugu marifatigiw cɛ an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sera ma u y'a ɲininka hali Algérie jamanakuntigi a ye kuma min fɔ n'a kuma cayara bi kosɛbɛ fo ka se yurukuyuruku walew ani jamana foroba nafolo jugujuguyali o kɛlɛli o hakilina min talen bɛ jamana marabaw fɛ
fɛ aw minnu bɛ do kibaru in lamɛnla kabini jujɔn na waati min na an ko ma ko lutte contre la corruption a da ser'o fana ma hakilina ni miiriya minnu b'a la Cheikh Umar Sisoko ye ɲɛfɔli kɛ hali an ka jamana bɛ lahala min na bi lakana ko yɔrɔ la ani malidenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɲɔgɔnya kuma minnu gwɛlɛyalen don an ka jamana politiki ko bunakun kan an ka ɲiningali kɛrɛnkɛrɛnnen de sera ma a ye ɲɛfɔli kɛ walasa aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Cheikh Umar Sisoko ka lasew lamɛn. Ne ye Cheikh Umar Sisoko ye ne ye MK coordinateur ye bɛ min wele ko ɲɛmɔgɔ n'i ye bi yɛrɛ lajɛ gouvernement yɛrɛ la o mɔgɔ ninnu u mɔgɔ 5 de bɛ gouvernement na mɔgɔ 6nan wɛrɛ bɛ yen o bɛ présidence la ministre tɔgɔ de b'a la commission sécurité alimentaire commissaire à la sécurité alimentaire CNT la u mɔgɔ 10 de bɛ yen u bɛ gendarmerie la u bɛ sɔrɔsiya la u bɛ douane la ayiwa u bɛ jamana polisiw la u bɛ jamana ɲɛmɔgɔya baw yɛrɛ la ne ma dala n'ale ye nin n'a ye nin fɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko ayiwa a tɛ jamana dɔn an ka sɛbɛn kɔnɔna na bi lutte contre la corruption kɔni na ni président yɛrɛ de kuma la ko a baara bɛ yan ka kɛ baara bɛ yan ka kɛ fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ anw ɲɛna ma dɛ n'o tɛ anw ɲɛ t'a sira la n'i ye kubeda fɛn o fɛn bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a suɲɛni bɛ bɔ da min fɛ n'i y'olu bɛɛ ka sɛbɛn lajɛ o sɛbɛn tun b'a to a y'a mɔgɔw caman tun nɔ kan ka minɛ sariya bulon na kabini u nana o baara tɛ kan ka kɛ o u ye mɔgɔw min minɛ n'o ye Fili Buware ye ani Madu Kamara hali bi u bɛ taa n'u ye sariya bulon na o n'o tɛ tɔw bɛ mun salon na Bakari Togolama ta mɔgɔ caman bɛ yen u taara k'u minɛna nin baara in na olu yɛrɛ ka tile la wari caman ŋanamuŋanamura date kan ka dɔw la n'i ye Laginɛ ni Burkina lajɛ bi bi in na olu ka baara tilennen bɛ ayiwa lutte contre la corruption a bɛ se k'a fɔ ko yen lutte la corruption o kɛlen ka sɛbɛ sen ta kama yan kɔni tɛ yan kɔni tɛ yan kɔni tɛ parti politique caman b'a fɛ u ka Choguel bila nka i kan ka fara kan k'a fɔ u bɛ fɛ ayiwa gouvernement bɛɛ kɛ i niyɔrɔta sɔrɔ o tɛ hakili ɲuman ye gouvernement bɛɛ k'i niyɔrɔta sɔrɔ a la n'a bɛ wele tubabukan na gouvernement d'union nationale o ye fɛɛrɛ jugu de ye farafinna kabini a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ni gɛlɛya donna jamanaw kɔnɔ tuma bɛɛ o fɛɛrɛ de bɛ na ayiwa fɛn wɛrɛ tɛ ayiwa jamana bɛ se ka kɛ ayiwa fɛn ye mɔgɔw b'u ta sɔrɔ cogoya min na bɛɛ b'i ta pour ta sɔrɔ ka jamana cun ni jamana cunna olu ka sira tɛ jamana ka wuli ayiwa mɔgɔw min bɛ fanga la ayiwa olu u b'u ka dayirimɛ sɔrɔ ayiwa u tila k'a daminɛ tuguni maa o maa bɛ yen u b'olu gɛn ka tila ka segin ko kɔrɔw la an ko min gouvernement kura kan ka sigi ni sɔrɔdasiw bɛ fɛ transition ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ayiwa jamana ka dɔnse ɲuman ta sɔbɛ sen ta o tɛ fɛn wɛrɛ ye ayiwa gouvernement de mission mɔgɔ min b'a ɲɔgɔn na ayiwa mɔgɔ lakikaw jamana kanu bɛ mɔgɔw min na hɔrɔnya ni danbe bɛ mɔgɔw min na mɔgɔw min ye baarakɛlaw ye olu de kan ka ta ayiwa ka kɛ nin gouvernement nin ye u kɛra tɔnmɔgɔ ye o parti politique mɔgɔ ye o u ma ko ye o jamanadenw de don o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ min ye Choguel ta ye ani min ye gouvernement ko nin ye anw y'an da don o kuma la an ka yɛlɛma hɔrɔnya an ka san yɛlɛma 14 mai la i y'a dɔn 14 mai de anw de fɔlɔ wulila k'a fɔ ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan IBK ka o san filanan anw y'an da don a kuma na an ko Choguel ka bɔ bari a tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan
bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na tuma bɛɛ tiɲɛ tɛ fɔ ko la baara ɲuman tɛ kɛ mɔgɔw bɛ neni ayiwa a ka bɔ yen maa min bɛ na min bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min ye mɔgɔ hakili sigilen ye mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔ min bɛ se ka jamana denw fara ɲɔgɔn kan an k'an k'o de wele k'o bila premier ministre la an ka hakililata y'o de ye bari an bɛ M5 RFP Mali kura la an bɛ to n'an bɛnna kumakan min kan parce que ni jamana ye jamana kungo ba de ye an ka bɛɛ ka tugu o la an k'o fɔ sibiri don ni ala sɔnna an kan ka ɲɔgɔn ye nin ko ninnu bɛɛ kan an ye sɛbɛn min jira u la ni an y'a bɔ kabini selu a sɛbɛn ka gɛlɛn ma fɛn wɛrɛ tɛ jamana bɛ degun na kɛlɛ dɔ cokolen b'an kunna o kɛlɛ nin faransi ni jamana nafolotigiw nafolobatigiw olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan f'u ka sahel jamanaw k'u ɲɔngiri ayiwa nafolomugu min b'u ka dugukolo jukɔrɔla la n'a bɛ se ka kɛ nafolomugu caman ye u b'o de ɲinina anw ye hakili jagabɔ min kɛ kabila ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma u tɛ fɛn wɛrɛ ye o banbagatiw n'u b'a fɔ k'u ye djihadistes ye u kɛlen bɛ ka jamana fantan naani bɛɛ minɛ anw b'a hakililata fɔ tuma min na an y'a fɔ de k'u tɛna dan kɔrɔnfɛla ani mali cɛmancɛla ma u bɛ yuri fan bɛɛ an b'o kɛlɛ de kan bi an k'o kuma kɛlɛ min bantɔ tɛ sisan n'an m'an cɛsiri a la an ka dabali sigi o dabali ye mun ye mali kɔnɔ kube 49 de tun bɛ yen u y'o yɛlɛma ka kɛ kube caman ye nka o kube 49 la an ka sɔrɔdasi kin dɔ sigi an ka maa 1000 ni maa 500 denmisɛnninw an k'u ta k'u don sɔrɔdasiya la an k'u labɛn k'u dusu min ka sɔrɔdasi fɛrɛ don kɔnɔ k'u kolo giriya ayiwa olu kubeda fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ ko cercle a n'a commune u bɛ munumunu salo de kɛ su ni tile ka taa banbagati ninnu ɲini ani tiɲɛnikɛla caman min bɛ an ka sirabaw kan sisan k'u ko kari. an balimaw aw hakili b'a la a bɛ tile 3 ɲɔgɔn bɔ bi mali jamanakuntigi Assimi Goïta ko a ye sɔnɲɔgɔnya wale kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 ninnu ma minnu tun bɛ bolola an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ kalo 6 bɔ bi Assimi Goïta yafalen o yafa in kɛra sabu ye hali kiri ni josɛriya tigilamaw tun ye nɔbɔli min kɛ ko nɔbɔli ninnu bɛɛ lajɛlen de wulila ka bɔ nin sɔrɔdasi ninnu kɔ o hukumu de kɔnɔ ninnu bilala u bilalen u ye pankulu tali min kɛ Bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ kan u taara ka taa Togo jamanakuntigi foli min kɛ Faure Gnassingbé a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra fɛ walasa Mali ni Côte d'Ivoire jamana bɛnɲɔgɔnya wale ni cɛfɔ ni kanbɛn minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na o kana se ka tuɲa ka sabu kɛ ni sɔrɔdasi ninnu ka minɛli ye Faure Gnassingbé y'o baara min kɛ u taara ka taa fo a ka jamana kan o de senfɛ Togo jamanadenw fana y'a jira ka fɔ Faure Gnassingbé ni a y'a sɔrɔ olu tun ye danaya da kan Togokaw bara k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko Togo jamanadenw bɛɛ lajɛlen de wasalen bɛ ni Faure Gnassingbé ye a bɛ taama in daminɛ waati min na maa caman bɛ Togo jamana kan olu tun dalen t'a la ka fɔ a bɛ se ka nɔbɔ nin ko la o de senfɛ Faure Gnassingbé waleɲuman dɔn sira fɛ a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen de sera anw fɛ Mali kɔnɔ kununko ntɛnɛn n'o bɛnna janvier kalo tile 9 ma Togo yɛrɛ a minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Togo ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma ale de tuna anw fɛ Mali kɔnɔ a y'i kunda kuluba kan Mali kantigiw yɔrɔw kɛlen ka ɲininka a ko ale nana waleɲuman dɔn foli de la ka bɔ Togo jamanakuntigi yɔrɔ la ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma a ye sɔnɔgɔya wale min kɛ a ye lamɛnli min kɛ hali a ye bonya min ta ka Togo jamana a n'a jamanakuntigi sɛgɛrɛ ninnu ye mankutu ɲuman min sɔrɔ nin ko la ko nin bɛɛ de sabu bɔra Assimi Goïta ka muɲu n'a ka sabali la o de y'a to Togokaw yɛrɛw ka ministre des affaires étrangères ale tuna anw fɛ Mali kɔnɔ kunu folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ani waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan nin kɛra anw fɛ Bamakɔ kuluba jamanakuntigi yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ la. an balimaw bamananw ko mani ye mani mɛn si de ma labɔli kɛ ni tun y'a fɔ
ɲafungekaw ka Sumaila Sise ye walima Sumaila Sise jɛɲɔgɔnw minnu sara kabini san 2020 fo ka se bima hali Sumaila Sise ka lakanaba a bɛ minɛ don min na ɲafunge ni sarafere cɛ ale min bɔnɛna Nina Gale nunu somaw ni y'u ɲininka u b'a fɔ ko nunu minnu fatura Sumaila Sise n'a jɛɲɔgɔnw ko kulu min b'u kɔ laɲini tun ye fanga ɲini min ye ko kulu na kɛ jamana kunnawolo kulu ye don nataw la ka se ka ni banbagatɔ furu nunu somaw ɲɛji cɛ a kɛra I b'a fɔ ngalonmayira URD Union pour la République et la Démocratie o kuluba min ni ye labɛnw lajɛ don tɛmɛnenw na madala ka fɔ politiki tɔn bɛ jamana kɔnɔ politiki tɔn min tun sinsilen don I n'a fɔ URD hali ni fangata baaraw nɔ bɔra jamana ma hakili juru caaninen caaman de bɛ nin kulu in na a kɛra Mali dugumisɛnnin dugubaw kɔnɔ a kɛra hali an ka jamana faba Bamakɔ yan maaw caaman de tun limaniyalen don ka fɔ URD hali ni a y'a sɔrɔ Sumaila Sise kɔni taɲana o taɲani min kɛra nin ma hakili juru caaninen minnu bɛ nin kulu kɔnɔ ko ninnu bɛna ɲɔgɔn kan fɔ u bɛna hali wulikajɔw kɛ ka se u ka tɔndenw ma Mali duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ ka taa ɲɛfɔli k'u ye URD yɛrɛ a jirala ka fɔ hakilina tɔn de don tɔn don an ka jamana kɔnɔ tɔn min ni malidenw caman y'a jira ka fɔ ni a y'a sɔrɔ fanga ɲini de ye kulu in sigi kun ye ko hali ni Sumaila Sise tɛ ko parti politique kulu ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ parti politique kulu min sinsilen don ni URD an ma bɔ karila ka se ntɛnɛ ma o URD o ɲɛmaw de nana ɲɔgɔn wele kiri la o kiri a sɔrɔla mun de fɛ ko maa dɔ bɛ URD yɛrɛ tɔnden don u ko ale de ma ko Gwaɲɔn Kulibali ko Gwaɲɔn Kulibali n'a fɛlamaw de taara ɲɔgɔn ye ba kɛ an ko min ma ko assemblée extraordinaire o ɲɔgɔn ye senfɛ ko waati de sera n'a ma ɲɛ ka fɔ Sumaila Sise min tun ye URD ɲɛmɔgɔba ye ale taɲana bi ko fo parti politique tɔn in k'a ka ɲɛmɔgɔ kura de sɔrɔ ninnu taara lajɛ min kɛ u nana Gwaɲɔn Kulibali de suganti ka kɛ URD ɲɛmɔgɔba ye nka URD ma jolenw ɲiningalen I n'a fɔ professeur Saliku Sanogo o Saliku Sanogo min tun ye Sumaila Sise ka danayama ye wa URD yɛrɛ dangan fɔlɔ don fo ka se Maître Demba Traoré URD u ka cakɛbonda kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsilen don kunnafonidilaw ani URD kɔnɔna kunnafoni hukumu kɔnɔna ma o ɲɛmɔgɔba o ye Maître Demba de ye ale fana y'a jira ka fɔ a tɛ nin ko in joona malidenw caman de ye ɲiningali kɛ waati min na nin ko in nana daga fara ko yala Sumaila Sise yɛrɛ a furumuso Madame Sise Asan Traoré ko ale hakilina ye mun de ye nin ko la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw minnu y'a jira ka fɔ Gwaɲɔn Kulibali sugantili min kɛra k'u ma jɛ n'a ye o maaw de farala ɲɔgɔn kan sibiri tɛmɛnen an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛw ye bon kɛrɛnkɛrɛnnen min congo Bamakɔ yan ka kɛɲɛ ni Mali jamanakuntigi fɔlɔ min kɛra sabu ye ka yɛrɛma hɔrɔnya di jamana in ma Modibo Keita ko nin yɔrɔ in kɛra ale ka tasibila bon de ye an ko ma ko Memorial Modibo Keita URD tɔndenw kɔni bɔra Mali duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ ka na lamɛnli kɛ maa minnu y'a jira ka fɔ olu bɛ professeur Saliku Sanogo de nɔfɛ ko yɛrɛ de ye URD Maître Demba Traoré Madame Sise Asan Traoré Sumaila furumuso ani URD yɛrɛ a tɔn jeturaw URD yɛrɛ tun dɔnnen don ni maaba o maaba ye ninnu de tun ye kunnafonidilaw wele ka sabu kɛ kiri dɔ de kɛra sigida 5nan kobe la ko kiritigɛlaw y'a jira ka fɔ Gwaɲɔn Kulibali ko ale de sugantira URD maaw fɛ ka kɛ u ka parti politique tɔnkulu ɲɛmɔgɔ ye kabini ni kiri de kɛra josariya tigilamaw fɛ URD maaw fana y'a laɲini ka kunnafonidilaw wele ɲɛfɔli bolo ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw yɛrɛw tun b'a kɛnɛ kan aw minnu bɛ aw ka gwɛlɛw kan aw minnu bɛ aw ka cayɔrɔw la yala mun de fɔra URD tɔndenw fɛ nin kɛnɛ kan Maître Demba Traoré ale yɛrɛ ka baara de ɲɛsilen don URD yɛrɛ kɔnɔna kunnafoni ganzeli ma ale nana kuma ta ale bɛ kuma ta waati min na a y'a sɔrɔ professeur Saliku Sanogo nana ɲɛfɔli kɛ nin ko in yɛrɛ la hali u yɛrɛw ka surnaldonba ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka se Nun Togo fana ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye ale fana nana kɛnɛ kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Sumaila Sise yɛrɛ tun bɛ cakɛ yɔrɔ min na n'o ye an ka jamana fanga sinamatɔnw jabala ye an k'o ma ko cabinet de l'opposition Nun Togo tun y'o baarakɛla ye wa min ye fanga sinamatɔnw ye a bɛ ɲini kana waati jan bɔ Nun Togo ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw barika tun bonyana Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in kɛlɛli la a fana tun bɛ kɛnɛ ka seereya bolo ma nka an ye seereya fɔlɔ min sɔrɔ o ye Maître Demba Traoré cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'aw y'a lamɛn
ni maître Demba Traoré a yɛrɛ de la ka kɛ ministre ye Mali kɔnɔ yan wa journal donba don min ye Soumaïla Cissé min fatura nin tun y'a ka danayamɔgɔba ye maître Demba Traoré ye kɔrɔfɔ min fɔ URD maaw kɔni bɛ jabasere kiri min na bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka maître Demba Traoré ka nin kɔrɔfɔ lamɛn k'a fɔ anw ka dɛmɛ ka ɲɛsin transition ma u ti bɔlɔlɔ la dɛmɛ ye u ti kuma f'u ye o bɛ yen depuis transition daminɛ sabu anw bɛ wuli ka jɔ la yɛlɛma ka taa jamana kɔnɔ depuis transition ma se fɔlɔ a ko an ye san 7 kɛ Gwara Dabaya la an ma siran an ma jɔ an tun tɛ kuma bara kɔnɔ dɛ an b'an hakilina fɔ cogo la n'an tun kɛra tiɲɛnikɛla ye danaya mun dara an kan Ala ka hinɛ Soumaïla la a taara ta cogo min na Ala fɛ yen a tun tɛ taa ten dɛ mɔgɔ si ma Soumaïla ta cogo ye k'i m'a kanu bɛɛ b'a fɛ i ka taa ten mais bɛɛ tɛ se ka taa ten dɛ Soumaïla y'a cɛsiri a y'i cɛsiri faso ye a n'a jɛɲɔgɔnw ye fɛn dɔ dilan faso baarali kama n'o tɔgɔ ye URD k'a kɛ faso baaralan ye a minɛna faso ye a danyana faso ye ni faso den minnu fara ɲɔgɔn kan a kɔ n'olu ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ a ka retraite b'a lase a ka saya ma a mago tɛ se foyi ma tɔɔrɔ bɛɛ dara a kan ne de kelen segira k'o fɔ don min na a b'a ka jara a nɛnna a bujara mɔgɔ minnu tɛ se k'a lakunu ka bɔ sunɔgɔ la olu b'a nɛni k'a nɛni ka somɔgɔw nɛni ka muso n'a denw nɛni ka fɛn bɛɛ d'a kan a y'a bɛɛ kun faso kama ani anw b'a kɔ k'a bila an ɲɛ anw bonya kama a ye danaya da minnu kan olu sigilen tɔn ɲɛmɔgɔ bɛ maaw ma ta k'a fɔ ka kɛ secrétaire général a dan b'o la dɛ tɔn ɲɛmɔgɔ bɛ maaw ma ta o ka k'ale ka dankan direct a dan b'o la dɛ Saliku ye tɔn in premier vice présidence ye depuis 2014 ni kuma diyara an na an bɛ se k'a fɔ Saliku ye tɔn sigi mun présider URD kɔnɔ Soumaïla m'o yɛrɛ kɛ k'a sababu kɛ a ka taama kun ka ca mais ni hakili t'a la k'a fɔ don kelen Soumaïla bɛ balola tuma min dɔw ko Saliku ma ɲi an ma deli k'a mɛn réunion na ko wuli ka jɔ kɛra k'a nɛni k'a dɔgɔya ka Soumaïla to balo la misali ye mun ye Soumaïla minɛnen an ye degun mun kɛ o kɔnɔ Saliku ye bɛɛ minɛ Ala nana ni Soumaïla ye don na réunion kelen mun kɛ n'an ye n'a ma réunion wɛrɛ kɛ o kɔfɛ diɲɛ tanun tɛ yen mun ma da Saliku kan minnu bɛ k'a kɛlɛ bi u ka discours sɛbɛnnen bɛ tanun tɛ yen ma mun n'a kan il a fallu tout simplement que Ala k'a ka baara kɛ wagati mun na maliyɛn bɛɛ kɔnɔ k'an bɛna lafiya bɔda sɔrɔ Soumaïla nali la k'a bɛna garisɛgɛ fanga la wagati kelen Ala y'a minɛ Soumaïla tun ye mɔgɔ limaniyalenba ye dɛ anw ye dɔɔnin kɛ a kɛrɛfɛ an ye kalan caman kɛ an ye limaniya kalan a kɛrɛfɛ c'est pourquoi ne b'a fɔ bɛɛ ye ni Soumaïla saya ma fanga ɲinina fɛn fɛn waju foyi t'o waju Ala ye koba fila de kɛ Mali kɔnɔ Soumaïla fatura san min na 2020 koba fɔlɔ Bandaw kɛra président ye a m'a ɲini mɔgɔ si fɛ u taara nɔfɛ ka na jamanakuntigiya kalifa la a ma campagne kɛ a ma taa dugula a kama a ma taa mɔgɔ si fɛ a kama o ye Ala ka kɛ ye o san kelen an sigi an jigi tun bɛ maa mun kan k'o bɛna k'a ye Ala y'o minɛ nin ma kɛ lawale la dɛ nin ma kɛ Babylone dɛ nin kɛra Mali la sisan nin kɛra sisan c'est pourquoi n bɛ n ka karamɔgɔ maître Boubacar karamɔgɔ ka kuma sɔnji la a ko ni nin wale ninnu ma maa min waju nin tɛ se ka kɛ e ɲɛna k'a ma lakale ye histoire la i y'a vécu e ka tila o tigilamɔgɔ a bɛ balo la tuma min na aw bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ a muso b'aw servi ni nisɔndiya ye denw b'aw bonya bɛɛ ɲɛ b'aw la mɔgɔw ɲɛ b'i dontɔ la i bɔtɔ la fɛ yen o ka taa Ala ma segin ka bɔ kaburudon dɔ i ka sira wɛrɛ ta o n'an taabolo tɛ bɛn dɛ i ye ko dɔn cogo o cogo nafolo kɛr'i kun cogo o cogo i sera ko la cogo o cogo
n'an taabolo tɛ taa dɛ. Kunna sini n ye président Assimi ye kuma na an ka dugutigiw n'an ka alimamiw fɛ a ko n'aw sɔnna aw ye maakɔrɔw ye gɛlɛya caman bɛ wuli u y'an sigilen an kɔ de ye u y'an kelen ka an yɛrɛ bakun an dɔnni u y'an kelen k'o matarafa n'u yɛrɛ maakɔrɔw ye minnu bi n'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na bi yɛrɛ maakɔrɔbaw ala ka hinɛ Yunusi la a banabagatɔ Banjugu bija bɛ kɛnɛ kan san 80 kɔ ɛri 6 k'u sigi n'u ye k'u lasabali a ye Saliku to yen ala kama fo kɔnkɛrɛ wɛrɛ 2024 a y'a to yen ala kama a ka ɲɔgɔn minɛ a ka jamana lajɛ a ye Sumala kɔ lajɛ ɛri 6 u ma dan kuma ma u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a sɛbɛn papier la k'a signé ni maakɔrɔbaw b'an fɛ yan o papier minɛna k'o fara Saliku ɲɛna k'u ka kumakan tɛ kuranɛ kolo ye k'a tɛ yɛlɛma an bɛ segin an yɛrɛ ma cogo di n'an ma maakɔrɔw bonya anw ye jɔn ye an bɛɛ tun bɛ maa min kɔ ni an bɛɛ y'a dɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ dɛmɛw bi i bɛ se ka buti don dɔw la ala ma fanga don n'an fara la n'an ye diɲɛ minɛ n'an ye tiɲɛ sira bila ala bɛ fanga di cogo a b'a di cogo bunamaden bɛ fanga ɲini mɛ ala de b'a di o kan ka kɛ anw ka misaliya fɔlɔ ye an bɛ mun tiri Sumala ka ala de b'a di mɔgɔ min bɛ kɛ sini Mali président ala de b'o dɔn adamaden bɛɛ b'i yɛrɛ sɛgɛn mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si wuli ka bɔ i na kan kan kun bɛ di kuntiri tɛ di dɛ ni e de dara a kama ni ko ma jɛ n'a ye ala b'a ne malo k'a kɛ n ɲɛna ou bien a bɛ n bɔ yen k'a kɛ n kɔfɛ o fila de don. Donc bi m'o de fɔ Saliku i bɛ mun kɛ Madame Cissé aw bɛ mun fɛ fɛn bɛɛ fɔra aw ma fɛn fɛn fɔra Sumala ma a bɛɛ segira ka na fɔ aw ye tɔgɔ tiɲɛ bɛ da aw kan aw bɛ ɲini ka Saliku nin réunion na a sigilen ɲɛna maakɔrɔba ka ɲɛji bɔ an ma deli k'o ɲɔgɔn ye réunion kɛ salle kɔnɔ i den filanw i dɔgɔninw i dɔgɔnin jugujugu i ni minnu bɛ tulon ka yɛlɛ i ni minnu bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ olu ka micro ta k'i nini ka sinaya wuli tɔn kɔnɔ sinaya mun tɛ hali tɔn n'a sinatɔnw cɛ adamadenw bɛ buruja mɔgɔw bɛ t'u sigi télé la u bɛ bɛɛ ta tɔgɔ ma bɛɛ bɛ nini mais Saliku ye président Sumala ka qualité kelen i ser'o kɔrɔ kosɛbɛ dɛ i ko an bɛɛ lajɛlen ma i t'a fɛ maa si ka taa kuma maa si ka jaabi kɛ an b'i fo la an si ma deli ka bɔ ka taa an sigi télé la ka taa an sigi radio la k'an bɛ mɔgɔ jaabi siranya tɛ k'an tɛ se kumana tɛ mais ladamu kɛcogo don ani tɔn sariya batoli ni ɲɛmɔgɔw batoli. Mɔgɔ i bɛ dɔ dɔn mais i t'a bɛɛ dɔn dɛ Sumala tun t'a sigi télé la k'a sigi radio la k'a camarade buruja n ma deli ka tɔn ɲɛmɔgɔ ni si ye minnu filɛ kɛnɛ kan minnu ye yan sɔrɔ minnu ma yan sɔrɔ k'u ko ko Saliku de ta ye tiɲɛ n ma deli k'a si ye ka t'i sigi bɔlɔlɔ kan ka u ɲɔgɔnna camarade dɔ dɔgɔya Sumala tun tɛ sɔn yɛrɛ hali an k'an sinatɔn mɔgɔw neni janko tɔndenw an yɛrɛ dama alors mun nana ne nin parce que Saliku tɛ jɔyɔrɔba la parce que fɛn t'a kun parce que a tɛ se ka dɔrɔmɛ di aw ma an ka sabali dɛ mɔgɔ i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn dɛ don dɔ cɛjan ye don dɔ cɛsiri ye dɛ mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la i b'i to to dɛ Sumala taara ale tɛna bilen an b'a sɔrɔ yen dɛ fɛn o fɛn taara olu bɛɛ taara an b'a sɔrɔ yen dɛ diɲɛ ko ko n'i b'a kɛ ala ko b'a la dɛ ni mɔgɔ min ko ko ala ko tɛ politique la i filila dɛ politique mɔgɔ tɛ fanga ɲini n'a ma taa dugawu ɲini n'a bɛ f'i ye ala k'a nɔgɔya ala ma don a la wa i bɛ se k'i yɛrɛ k'a ye kuma bɛɛ fɔra delili sugu bɛɛ kɛra dibi la dogo la kɛnɛ kan a si ma sira sɔrɔ ni fɛn min b'i kɔ ni ala y'o fana de da i bɔgɔ la mɔgɔ ka kuma tɛ se k'o bali Sumala fatuli ye an bɛɛ dusu kasi mais jama a tɛ se k'an dusu kasi ka tɛmɛ a muso n'a denw kan dɛ anw de kun kan ka kɛ olu ɲɛji cɛbaga ye anw kun man ka sɔn fiyewu baasi fosi ka Sumala bolofɛn kelen sɔrɔ olu balolen ɲɛna hali ni fɛn dɔ man di anw ye
ni musoba in n'a denw mana an wele k'a fɔ an b'a fɛ a k'aw kɛ tan bonya ni karama mun tɛmɛna an n'u fa n'u cɛ an kan ka to ta la o fana y'an taabolo dɔ de ye o bi mun de ɲinina jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ maliyɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan Soumaïla y'o a tɛgɛ de bɔ maliyɛnw ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka faso dilan an bɛ régime min kɔnɔ régime élulen tɛ o opposition man ka y'a kɔnɔ majorité t'a kɔnɔ bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bi gɛlɛya minnu bɛ yen ni hakilina ye mun se ye mun ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka gɛlɛya in wuli fanga ɲini kuma mana se o baaraw bɛ k'a dan ma je crois que Salifu y'an bila o sira de kan yani Soumaïla ka fatu a y'an bila o sira de kan an b'o sira kelen de fana kan an b'o sira kelen de kan bi nimisi wasara kosɛbɛ jama filɛ depuis sɔgɔma fo sisan seli fana bɛna se an ka ɲɔgɔn minɛ Salifu y'a fɔ a ka discours kɔnɔ k'a tigɛra ɲɛ o ɲɛ ma an ka to ɲɔgɔn bolo a tigɛra ɲɛ o ɲɛ ma an k'an bolo bɔ maa minnu kunu n'u ni Soumaïla ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu y'an bɛɛ lajɛlen kanu an baara kɛ cogo diyara maa minnu ye an ka wuli ka se u bɛɛ ma sabu an bɛna kelen fosi wɛrɛ t'an na jamana in ka taa ɲɛ kɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni jamana kɔnɔdenw ma kan kelen fɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni jamana kɔnɔdenw ma kan kelen fɔ wa an bɛ kan kelen fɔ sira jumɛn kan tiɲɛ walahi ni tiɲɛ b'i bolo i tɛ malo i bɛ sɛgɛn dɛ mais i tɛ malo c'est pourquoi n bɛ segin tuguni kuma kelen kan an ka jeunes minnu bɛ bɔlɔlɔw kan an dɛmɛbagaw n'an kanubagaw aw kana maa si nɛni a ye nɛnini dabila o tɛ Soumaïla taabolo ye a kana maa si buruja ni maa min sira k'aw nɛni k'aw kɔrɔmatigɛ k'aw fa nɛni k'aw ba nɛni a y'a to yen aw kana maa si nɛni n b'o ɲini aw fɛ maa bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye ka sɔrɔ i m'a nɛni. An balimaw nin tun ye Maître Demba Traoré de ye ale ka seereyaw tɛmɛnen kɔfɛ maa dɔw fana nana kuma ta kɛnɛ kan o tɛ maa wɛrɛ ye Nuntogo min tun bɛ Bamakɔ kasobonba la hali a tɛ waatinin bɔ ka sabu kɛ sɔrɔ tigibatigibaw yɛrɛw ka jɛtura dɔ bɛ yen n'an ko a ma ko Mamala ko kuma dɔ de tun fɔra o ma bɔlɔlɔ sira kan ale tun ye damakasi min kɛ hali ni a y'a sɔrɔ waati min na Nuntogo bɛ nɔbɔ kiri ni josariya tigilamaw fɛ Mamala min tun y'a jira k'a fɔ lagosi ni degunwalew sera ale ma ale fana tun yafara nka nin ma Nuntogo kisi kiritigɛlaw ma tɔɔrɔ ma o Nuntogo in a bɔlen o janjo la nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ de ye a ka kuma ta foroba kɛnɛ kan Soumaïla Cissé kɔni dɔnbagaba don wa URD terilaka don a fana ye dantigɛliw kɛ malidenw Nuntogo ye mun de fɔ URD maaw ka kunnafoni baro min kɛra Memorial Modibo Keita la sibiri tɛmɛnen an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Nuntogo ka kɔrɔfɔw lamɛn. Donc n b'aw fo k'aw barika da maa o maa bɛ sali in kɔnɔna na nin ye anw fɛ donba ye a donba hakilinaw n'o taara n'an sera nin saliba in kɔnɔna na anw ni Soumaïla ka ɲɔgɔn sɔrɔ baara sababuya de y'a to ne ni Soumaïla ye ɲɔgɔn sɔrɔ o baara in kɔnɔna na sani n ka baara kɛ Soumaïla Cissé fɛ ne ni maa fɔlɔ min ye baara kɛ fanga ɲɛmaaya la o ye Amadou Toumani Touré n b'a ɲini bi aw ka foli fɔ Amadou Toumani Touré yɛrɛ nka ale yɛrɛ tɛ an ka dugawu k'ale yɛrɛ ni Amadou Toumani Touré bɔra yen baara in kɔnɔna na ne ni Soumaïla Cissé ɲɔgɔn sɔrɔ n y'a fɔ a ye ko n'aw bɔra yen min muso ɲɛda lajɛ ka kuma daminɛ o tuma a t'a faamuya de a tɛ bɔ yen kameramaniw a ye bɔ ne ni muso cɛ n k'a lajɛ donc a kuma kɔnɔna na n y'a fɔ ni an bɛ kɛnɛ in kan n bɛ maa fɔlɔ min fɔ kɛnɛ in kan yan o ye anw furumuso ye n'o ye madame Cissé Assane Traoré ye fan kɔnɔna na ni n y'a fo k'a barika da ka segin k'a fo pour moi kolon wasala cogo di a fɔra anw ye nin kuma in kɔnɔna na sani baara in ka se yan ka taa donc ne ni Soumaïla nana ka ɲɔgɔn sɔrɔ baara kɔnɔna na a ye fɛn damani kalifa ne la a ma kalifa n na fɛn wɛrɛ kama
aya kalfana nye bara mi ka Amadou Toumani Touré taw n'olu bɛ ta ka don baara kɔnɔ en général dɔw bɛ o deli de a ye nommé yan mais ni don min ka dɔn ko Soumaïla ye mɔgɔ ci ne ma ala ka hinɛ tigi la n'o ye Baba Jeli ye k'a fɔ ne nun tɔgɔ ye ko n ka na n mago b'i la an ka ɲɔgɔn ye n bɛ fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko Soumaïla e ma se ka maa ci ye Mali bɛɛ kɔnɔ fɔ ne a ko oui n y'a jateminɛ k'a fɔ don dɔ bɛ se parce que a bɛ yeli min kɛ n y'o de fɔ Soumaïla maa min t'a dɔn fɛn o fɛn kan ka kɛ a ka adamadenya kɔnɔ a ka hakilinaw kɔnɔ a ka yecogo kɔnɔ parti kɔnɔ Soumaïla b'a bɛɛ ye n bɛ foli kɛ maa kelen bɛ salle kɔnɔ yan n'o ye Dawuda ye a y'a fɔ Dawuda ye secrétaire général a ko Dawuda ko n taatɔ la don ko n bɛ parti kalifa i la o kɔrɔ a tun b'a dɔn min bɛna kɛ parti in kɔnɔna na baara kɔnɔ a ye maa dama ni tɛgɛ ni tɛgɛ bila ɲɔgɔn bolo n'o ye maître Demba ye réunion bɛ kɛ chef de file de l'opposition kɔnɔna na chef de file de l'opposition ye parti ye regroupement min dɔ ma parti naani ɲɔgɔn tun y'o yɛrɛ sara kɔnɔ n'o ye Parena ye n'o tun ye Seydou ye n'o ye ne nun tɔgɔ ye PDS tɔgɔ la n'o ye Pɛrɛm Fasoko ye Jabate ye n'o ye madame Traoré ye URD tɔgɔ la an mɔgɔ naani de ɲɔgɔn sɔrɔ cabinet kɔnɔna na n'an nommé na o baara kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ n'an nana an ka opposition bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baara ka se ka kɛ danbe ani hɔrɔnya kɔnɔna na Soumaïla ye jɔn ye a ma se k'a fɔ Soumaïla URD tɔgɔ ka dɔgɔ Soumaïla ko la URD a tɔgɔ ka dɔgɔ Soumaïla ko la Soumaïla a une vision nationale internationale n tugula ko jɔn jumɛn mun na hakilina jumɛnw na don min a nommé na ko ka taa an tilalen ni kɛlɛ in bɛɛ la ka nin baara bɛɛ kɛ je suis acteur du 26 mars ko nana ka kɛ gɛlɛya nana ka kɛ ATT président la comme candidat Soumaïla kɛra a ka challenger o nana élection a balen ka ban ni Soumaïla tun ye adamaden dɔ ye ani Amadou Toumani tun tɛ adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Soumaïla nana ka bila ka taa IMOA la don min Soumaïla tun bɛ taa IMOA la IMOA tun ye logo gansan de foyi tun tɛ IMOA kɔnɔna na la vision de Soumaïla l'organisation de Soumaïla, la stratégie de Soumaïla, sa façon de projeter l'avenir. Soumaïla et moi, Katlaka Djidi, Fantan, les femmes sur le plan national et international. Au Kona, la Djouya, la Kabo, Djamana Konaya, Katlaka plaignit Soumaïla contre la Kafanga de Fourajiko, Kaitcheni Kalaya, Anga Parti Mouya Yakea. Quel est le sauvé que c'est euro là? Donc, Soumaïla, tout mes temps, donc, en est la réunion sur la carte bureau qu'on a fait une semaine. À côté Togo, ni élection koina, député koina, ni arabin c'est quoi là? N'ki c'est quoi là? Parce qu'on en a fait un peu une offre. Sara côté, fait un raté, parce qu'on y a des mines, il a, ni à tête taragaboy, ni fangaïta, Mali a mis sur mine, Mali bique tobina baraka ambaraya. Mode yako antoli nofe ni ko itike député bi am yoromi ika dugula fanga bi fembe ke ngata ka nambara ke ibrum bokar ke na kam go bi fembe ke pour que dès premier tour mambi ta nya fenge obipi no bina e ka président bi gele ambulu akombita miri mbaleji otu saje ayonwele akoto kumana muso fe asa kumana mo chama fe finalement bi décision ta beta o de la ni asa tugula ɲɔgɔn nɔfɛ ka avion ɲini ni ka taa o nana ka kuma caman kɛ ko ko Soumaïla yɛrɛ y'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma fɛnkɛ mɔgɔw Nations Unies mɔgɔw ko kana avion di Soumaïla avion wɛrɛ ɲini Soumaïla taara ten an tora contacter la vers 14h30 téléphone tigɛla o y'a sɔrɔ an bɛ kuma na ɲɔgɔn fɛ téléphone tigɛla an ka dɔ y'i kanto ne ma ko ko nunu gɛrɛla cogo min kama ko ne yɛrɛ tun y'a ɲini ka dɔn a ne moment donné sɔgɔma sana ka taa an ye kuma na ɲɔgɔn fɛ mais vers 14h n b'a ɲini na téléphone bɛ répondeur kɔnɔ o ko ne ma n ka taa ko i tiri kɛ Soumaïla ko Soumaïla sara n ko walahi
ne mɔkɛw ye min fɔ ne parents ye min fɔ ne Soumaïla sara n ka taa Ala ko tɛ tiɲɛ. Daga wulila sɔnkala wulila bɛɛ wulila ka jɔ rien ne se passe mais gouvernement min kan ka wuli ka jɔ o don ni min tun b'a ɲɛmaa n'o tun ye premier ministre ye o don n'o ye président ye o don maa si ma kuma. Téléphone taara fo ka taa vers 0 heure an ye Asa wele bɛɛ wulilen don ka jɔ ne ko n k'a tɛ se ka kɛ n ko k'a vérifier o ko ne ma ko non ko kisɛ y'ale de sɔrɔ n ko kisɛ tɛ se k'a sɔrɔ n ko ni kisɛ y'a sɔrɔ Ala ko tɛ tiɲɛ ye. Effectivement kisɛ in dabɔra ale de kama mais Ala nana k'a kɛ a ye zesidi fitinin kɛ k'a kunkolo jigi kunkolo in jigilen kisɛ taara ka taa sɔrɔ ka loger a ka aide de camp gɔnɔ na Ala nana an ye fɛn bɛɛ kɛ n ka taa k'a ɲini o y'a sɔrɔ Soumaïla minɛna hali a ma di maa jugu ma o don fɛn bɛɛ kɛra n ka taa dɔn pour que n ka taa dɔn gouvernement ka communiqué kɛ gouvernement ma i fɔ o don a ɲɛmaaw ma i fɔ o don min tun ye premier ministre a ma i fɔ et aujourd'hui n'aw kumana danbe ko la ni hɔrɔnya la et an bɛ na tila k'a lajɛ ko politique kɔrɔ ye danbe kuntanya ye ko politique ye hɔrɔnlankolonya ye ko politique ye danbe tanya ye je dis soyons dignes honnêtes et sincères pour le pays. Yɛlɛma tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ni maliyɛnw b'an dɔn k'a fɔ ko maalankolon man kan ka politique kɛ an tora o condition kɔnɔna na gɛlɛya nana ka kɛ an ye Soumaïla ɲini yɔrɔ bɛɛ ka fɛn bɛɛ kɛ dispositif min taara n yɛrɛ en son temps n y'a fɔ dɔw ye ko aw bɛ baara min na o don Ala nana k'a kɛ maa 3 bɛ yen an ye baara daminɛ n'o ye maître Demba ye ani Macky n y'a fɔ ye ko Soumaïla bɛ na. Bon mais min don ni ne découragé la tuma min k'a ye k'a fɔ k'a bɛ na o bɛ n wele si an ye 6 mois kɛ su ni tile an bɛ Soumaïla ɲini na n'a ma fɔ k'a bɛ yan dɔw b'an wele 1 heure du matin k'a su yera dɔw b'an wele 3 heures du matin k'a su yera an ko a tɛ se ka kɛ ten on a continué le combat ani conférence de presse kɛ au sein de l'URD en son temps o y'a sɔrɔ dɔw wulila Soumaïla en tant que président du chef de file de l'opposition URD kɔnɔna na ko k'a bɔ chef de file de l'opposition na o y'a sɔrɔ Soumaïla bɛ mɔgɔw bolo ce travail a été fait dans l'URD en son temps an ko n'a y'a bɔ a la an bɛ bɔ a la o sera fo yɔrɔ dɔ la ko b'an ka sara tigɛ an ko n'a y'a ka sara yɛrɛ tigɛ tant que Soumaïla ma segin ka na ni jɛra sara kɔ ne bɛ baara kɛ fo Soumaïla ka na ko parce que a dara n na c'est comme ça que nous avons travaillé nuit et jour. An kan ka taa bɛlɛkɔ yɔrɔ min komi a y'a fɔ cogo min an kan ka taa bobo bara yɔrɔ min an kan ka taa kado bara yɔrɔ min an kan ka taa senufo bara yɔrɔ min an kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ an taara Soumaïla ɲini ka segin n'a ye ka na n'a ye Ala nana ka kɛ a tanti min a fitinin min tun b'a sen bɔgɔ ta k'a don fini la k'a siri a da la k'a siri a kan na Soumaïla tilala ka taa da o de kɔrɔ a n'a fa a n'a ba bi aw k'a fɔ k'a bɛ URD kɛ yeko 2 ye aw yɛrɛ bɛ kɛ yeko 2 ye ne bɛ kuma jɔ yan ne bɛ bɔ Ala ka dɔn wɛrɛ yira n na que Dieu bénisse le Mali. an balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bi do kibaru la do kibaru min lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ n'Ala ye sini arabadonya jira na an bɛna do kibaru kɛrɛnkɛrɛnnen sigi aw ye aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ an ka jamana foroba kibaruyaw joona cogo min na walasa aw ka se ka wasa sɔrɔ